lamɛn kanubaw assalamu alaikum aw dangana ko bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ a n'a nafamayɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na an ye wele bila an ka maaba dɔ ma n'ale de tɔgɔ ye Dr Nuhu Tarawele n'a bɛ baara kɛ Sherifila Duba Duman sanfɛ o ye page mun bɛ an danbew kɔfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ faso ka nafa kɔfɔ olu bɛ kuma olu kan ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana mun ye ansaruw ka kunnafoni u b'o fana partager bi babu o de bɛ boli an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an y'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka karamɔgɔba o ye u b'u ka wajulu la gosi pour que an ka faamuyali caman sɔrɔ la an ye wele bila Dr Nuhu Tarawele ma ale ka se ka walawalali k'an ye walasa maa minnu bɛ fili la ka se ka olu bɔ o ko kan Dr Nuhu Abela ni nyangma si ko basi tɛ yen nɔ basi foyi tɛ yen si ɲɛna an ka tɛmɛ n'an ka babu ye i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye i yɛrɛ kan wa o diyara n ye Awa Jabate ne tɔgɔ ye Nuhu Tarawele n y'a dɔgɔtɔrɔya kalan o kɔfɛ n y'a ɲinini dɔ kɛ ka kalan dɔ kɛ journalisiya kan n'u b'a fɔ a ma communicant donc ne ye médecin communicant ye ala n'a ka n'a ye Bodman créé la n kɛra o baarakɛla ye bon n bɛ Mali la yan nɔ ne y'o représentant ye Mali kɔnɔ yan nɔ ani région ni cercle bɛɛ lajɛlen na fo ka tali kɛ Bamakɔ yan nɔ donc ne ka baara ye nin de ye n bɛ se ka da yan fɔlɔ. Ok, Dr Nuhu, an ka babu ye bi n'o de ye sanga ni waati bɛɛ u bɛ an ka karamɔgɔ n'o ye an fa n'an karamɔgɔ Ased Sherif Usman Madani Aidara a n'a denw ka se k'olu lagosi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o y'u ka wajulu ye o wajulu fana ye fɛn min ye o de ye ka se ka video n'a y'a ka wajulu min kɛ i bɛ taa sɔrɔ partini dɔ bɛ yen nɔ u b'o yɔrɔ dɔ tigɛ walasa ka se ka fitinɛ lagosi jamana kɔnɔna na e bɛ se ka mun fɔ o ko la nka sɔnni i ka kuma o babu kan e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an ye bɔlɔlɔ ko kan. Bon, an bɛ segin ka fo télé baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka se directeur ma ani an karamɔgɔ an juru sɔnbaga Sherif Usman Madani Aidara ani fo ka se Fadi ɲɛmɔgɔ ani kɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ani an ka média partenaires an bɛ bɛɛ fo télé mɔgɔ wɛrɛ fo ka se sɛbɛnnikɛla ma fo ka se radio ma ani u b'a fɔ internet an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na o la i ya babu mun fɔ a diyara n ye bonyana ma maa bɛna boli babu min kan ni o ye video ko ye mais yan'o cɛ n bɛna n da don bɔlɔlɔ yɛrɛ kan n'i y'a bɔlɔlɔ yɛrɛ ta k'a jateminɛ walawalala yɛrɛ u b'a fɔ ko bɔlɔlɔ yɛrɛ jumɛn ye bɔlɔlɔ ye fɛn de plateforme de don i b'a sɔrɔ la a bɛ en ligne u b'a fɔ min ma en ligne plateforme en ligne a b'a to utilisateur u bɛ fɛn dɔ créer ka fɛn dɔ labɛn ka fɛn dɔ dilan u bɛ fɛn dɔ communiquer walima k'a partager k'a tila a ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ni mɔgɔ min ye terima ni mɔgɔ min ye ami ye a bɛ se k'a tila a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walima ka kunnafoniya cari i ni mɔgɔ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ walima ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya walima mɔgɔ wɛrɛ k'i ladɔnniya mais o ti ɲa u b'a fɔ ko e min ye utilisateur ye fo mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ ka kɛ a labaarabaga ye comme ça a bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn faamu a bɛ ɲɔgɔn lamɛn a bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a bɛ kunnafoniyaw cari an ɲɔgɔn cɛ mais fɛn in ti taa fiyewu n'u b'a fɔ min ma ko site web a bɛ bolo de sanfɛ walima u b'a fɔ application mobile i n'a fɔ la misaliya la min b'an ka telefɔniw kɔnɔ bon ordinateur u b'a fɔ ma site web donc u b'a fɔ n'a ka di ye u b'a fɔ ko les médias sociaux ou bien les réseaux sociaux a bɛɛ kelen donc réseaux sociaux yɛrɛ walawalali jɛlen yɛrɛ la réseaux sociaux walawalalen de ye nin ye tantɔ bon maintenant a yera mi se ka fɔ nanzaraw de la farafɛnɛ nan'i sen don a la mais an bɛɛ t'a don bon komi an nana an sen don a la min kɛ bon an juguman yɔrɔ an y'o de ta k'o labaara c'est comme si ne ko sisan ko marifa walima muru bɛ ɲali kɛ n'est-ce pas a bɛ tiɲɛni kɛ mais a ka ca la an bɛ tiɲɛni yɔrɔ ni ta ka tiɲɛni kɛ n'o ye mais a bɛ dilanni kɛ yɔrɔ min na kuma caman an b'o to yen ka da an yɛrɛ ka faamuyaw cogoya ma
ka dan yɛrɛ sigiyɔrɔ ma ani bi tile in sinon farafina tun tɛ ta mais comme an bɛna da don a la avantage ana inconvénient tagalen ɲɛfɛ je crois que an bɛna da don la bon pour l'instant ne bɛ dan yan fɔlɔ. Non an bɛ se ka kuma an ka babu kan n'o ye wagati la an y'a ye an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la jaw dɔw bɛ ka cari n'o ye ka se ka an ka karamɔgɔba in k'o ka video makutu k'o tiɲɛ maaw ye quoi an y'a ye k'a fɔ a ye wajulu jan de kɛ mais o wajulu in kɔnɔna na u ye partie fitinin dɔrɔn de ta ka se k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ walasa ka mɔgɔw bila fitina kɔnɔna na o video tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko karamɔgɔ ko seli tɛ silamɛya ye k'a sɔrɔ n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ wajulu jan de don nka u mago sera o yɔrɔnin dɔrɔn de ma k'o bila wa an dun b'a dɔn fana o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka na ni fitina ye e bɛ se ka mun fɔ o ko la. Bon awa ni yɛrɛ kɔsa in na de sinon u bɛ nin kɛ a mɛnna u bɛ nin caman kɛ mais n bɛna an da don a yɔrɔ la k'a walawala barisabu n'i y'a ta k'a jateminɛ anw ka baara o ye nkalon min bɛ da karamɔgɔ la kuma min bɛ fɔ karamɔgɔ kan ani ko minnu bɛ yen n'u ma lajɛya an b'u lajɛya k'u ɲɛfɔ u ɲɛfɔ cogo ɲuman na n'o ye an karamɔgɔ kan a n'a ka denbaya kan ani ansaru kan. Misaliya la sisan awa n'i y'a wal asiri ta n'i y'o ta ala ko cogo di komi karamɔgɔ kulo bɛ na kodɔnna kulo bɛ na ala ko hadamaden bɛɛ lajɛlen bɔnɛna n'i y'o ta video la sisan ko hadamaden bɛɛ bɔnɛna e danna ye i ma tiɲɛni kɛ ya hadamaden bɛɛ bɔnɛ o ye ala yɛrɛ ka kuma ye hadamaden bɛɛ lajɛlen bɔnɛna na ala bɛna tuguni ko fo n'a kɛra minnu y'a baara ɲuman kɛ dɛ minnu y'a kɛwale ɲuman kɛ bon maintenant ne y'o ta k'o tigɛ mais bi bɛ don fili la o tɛ tiɲɛ ye i y'a karamɔgɔ ka video kelen min fɔ o de don parce que karamɔgɔ ka kuma tɛ dafa u bɛ karamɔgɔ ka kuma ta u bɛ taa kuma wɛrɛ tugu a la k'a fɔ laɲini nin de ka sɔrɔ la u yɛrɛ b'a dɔn ni ala cɛ karamɔgɔ ka kuma ma fɔ ten tɔ puis a dafalen tɛ ten. Bon o wagati kelen kɔnɔna de la an fɛnɛ yɛlɛnna réseau kan parce que an t'a fɛ k'a ye an t'a fɛ k'a mɛn k'a fɔ an karamɔgɔ bɛ ka dɔgɔya mɔgɔ fɛ donc o cogoya kelen de la an fɛnɛ yɛlɛnna réseau kan sinon an ka réseau la baara tɛ k'a fɔ ko an bɛ taga mɔgɔ jaabi walima ka dɔ fɔ mɔgɔ ma an ka réseau la baara kun ye ansaru ka baara ka dɔn karamɔgɔ yɛrɛ ka baara ka dɔn karamɔgɔdenw ka dɔn i n'a fɔ la ni min taara so jɔ an bɛ reportage k'o kan walima u b'a video caman an bɛ commentaire k'a kan misaliya la i n'a fɔ la ni wuluji dɔ k'an ka larawuli bɛsɛya jɛya ninnu sira ninnu an b'o video ta k'o yira diɲɛ mɔgɔ la walima sɛnɛ sira ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman walima n'u y'a cadeau kɛ mɔgɔ ye u y'a geste symbolique kɛ mɔgɔ ye an b'o ta an b'o yira diɲɛ mɔgɔ la sirifula duba duman anw bɛ yen ka nkalonw démasquer ka kuma minnu fɔra k'a fɔ nin kuma in ma fɔ tantɔ dɛ nin kuma in fɔra tantɔ de karamɔgɔ ka laɲini nin de ansaru ka laɲini nin de parce que dɔw kun nana ta ka a kɛ i n'a fɔ la ansaru yɛrɛ tɛ baara la ayidara n'a denw tɛ baara la i b'a sɔrɔ dɔw mana baara kelen kɛ sisan u b'u fɔ ko 100 kɛ ou bien u b'u fɔ ko 1000 kɛ mais pourtant karamɔgɔ ka baara min kɛra siɲɛ miliyɔn kelen a b'o baaraw la o ti fɔ bon o bɛɛ hukumu kɔnɔna na anw donna bɔlɔlɔw kɔnɔna sira la an yɛlɛnna bɔlɔlɔw kan ka sɔrɔ ka défense ta fɛn minnu kan ka fɔ o ɲɛfɔ cogo la k'u fɔ o ɲɛfɔ cogo la o nkalon caman n'a ɲɔgɔnnaw an y'olu jaabi. I ka kuma latigɛ tɛ aw ye yɔrɔ dɔ fɔ ko ni nkalon carila réseaux sociaux kan ansaru ninnu kan k'aw bɛ bɔ k'o nkalon tigɛ walima ni waleya min filɛ ka kɛ sisan n'o ye k'a fɔ ko seli tɛ silamɛya kɔnɔna na aw bɔra ka mɔgɔw la kunnafoni k'u bɔ fili kɔnɔna na k'a fɔ ko o yɔrɔ partinin dɔrɔn ma fɔ nka a ye misali dɔrɔn de ta k'a fɔ a tun bɛ fɛ ka kuma min fɔ o yɔrɔ la ka mɔgɔw lakodɔn o la. Awɔ an bɔra ka a kuma da kɛnɛ kan ka fɔ video dafalen ne parce que a dɔw la i bɛ se ka bɔ ka fɔ karamɔgɔ ka laɲini nin de n'a video dafalen yɛrɛ b'i bolo i b'a bila i bɛ commentaire k'a kɔrɔ. E yɛrɛ bolo karamɔgɔ kun ka laɲini kun ye fɛn jumɛn a tun bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la n'o ye k'a fɔ ko seli tɛ silamɛya la an b'a dɔn a ma da o dɔrɔn ma sani o cɛ a ye kuma dɔ de fɔ.
Ouais, bon, c'est islamé, ça veut dire que avoir fort jugo. Est-ce que mon ça seli ka sunga so jugo mai? Est-ce que mon ça seli ka sunga dabalike? Wala maka mo hashira, wala maka galontike. Donc, avoir faut que seli islamé ere nana ka meka sur seli tala, ka sanchama ka sur seli tala. Après seli nana do islamé ala. An ka jamu kama ka se a kuncɛyɔrɔ ma ladilikan ni weleweledakan min b'i bolo k'a lase jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ segin ka foli kɛ tuguni an karamɔgɔ ye ani tɔn ɲɛmɔgɔw fo ka se pagitigiw bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ la réseau sanfɛ an karamɔgɔ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. N y'a f'i ye Sirifila Duwaduma anw carilen don yɔrɔ caman i n'a fɔ dɔw bɛ Moritani, dɔw bɛ Côte d'Ivoire, dɔw bɛ Gabon. Bon, Mamadu So yɛrɛ ale jɔyɔrɔ ka bon fɛn in na kosɛbɛ parce que hakilina in bɛɛ bɔra ale de la a ka foli ci bɛ yan su ni tile a bɛ wuli ka jɔ la. Bon, an bɛɛ na mɛ baara wɛrɛ fɛnɛ na an bɛ taa baara wɛrɛ la ensuite an bɛ tila ka nin fɛnɛ kɛ an sen fɛ o si tɛ ka ɲɔgɔn sa. Donc an bɛ foli ni tanu se tɔn ɲɛmɔgɔw ma ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ani an ka media partenaires an bɛ foli lase tele mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ani jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo surtout Asim n'a ka mɔgɔw bɛ baara la. Yani ka bɔ kuma kɔnɔ bɛ k'i bɔ an kan na k'a fɔ ni Ala sɔnna munɛ tɛ don an karamɔgɔ la, ni Ala sɔnna munɛ tɛ don diinɛ na. Donc o de hukumu kɔnɔna na anw y'a dɛmɛ don diinɛ ma ani an danbe ma ko parce que an bɛ o baaraw fɛnɛ kɛ ani fɛn fɛn bɛ yen nɔ min nafa bɛ se ka se jamana kɔnɔ denw ma walima jamana ma an bɛ so o bɛɛ ma. Donc an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan nɔ an b'a fɔ an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna mɔgɔ min ka si la an b'a fɔ salamu aleykum wa taala wa barakatu. Ok, Dr Nuhun Tarawele an b'i fo i ka nin walawalali n'an ye. Nin kun ye Dr Nuhun Tarawele an bolokɔrɔ n'ale nana ka kuma babu mun kan o de ye bɔlɔlɔ sanfɛla la o b'a essayer ka karamɔgɔ n'a ka jama bɛɛ lajɛlen makoto tiɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ye wajulu min bila an ka bɔlɔlɔ sanfɛ k'o video tigɛ walasa ka fitinɛ don jamana kɔnɔna na an b'a fɔ an lajɛlibagaw bɛɛ lajɛlen k'Ala ka hakilina ɲuman d'a ma wa fana an b'a ɲini maaw fɛ ni maa min i dalen bɛ fɛn min na n'o ye silamɛya ta fanfɛ ou chrétien do a kɛra maa o maa ye i ka dɔ la nka mun ye ka mɔgɔ wɛrɛ makoto tiɲɛ ka o ka kumakan tiɲɛ walasa ka fitinɛ na don jamana kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ u k'a dabila barisa ko jamana basigi mun fɔra ko walasa an ka danbew bɛ se ka segin ma n'o ye Mali kura jɔli o tɛ taa ni muɲu ni sabali tɛ an ka muɲu ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ walasa bɛn o bɛ se ka lasabati an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ nka san'o cɛ an b'a bilasira ni video kunkurunin ye aw b'a ɲini ko Ala ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. O kan mɛn